الله من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدي وحبيبي محمد بن عبد الله وعلى آله ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ami tangani ala feka bo shitane dangane toroma kan sinzini Allah subhanahu wa ta'ala to barkamai ala minya damne o ala inde balaba ka ala tanu ka ala barkada kulukoroka o ala minye nene aw fara nyogon kan yinan tukuni o ko fe ka solise damfe ona son hera maka ana sudingu ani mogo be ni sona ka tugula nyuma ya siraka ya Allah rajulunche ala folen ko fe ka ala barkada yana nga do kuma na anfa anan karamogo no de Seyd Cherif Ousmane Madana Aidara amba fo ka barkada kada ka niyame an alede do wan ko en sababu nyuma nye alede fanaye nambora ye kulukorokaw ka aw yere fo ka aw barkada aka kanu ana aw ka laydu dafala kan nyashi Cherif Ousmane Madana Aidara na ka demaya bela jalema nambora ka delegation bela jalen fo mogo farala anka ka bo Bamako Abidjan ka ubanchela Burkina ka ubanchela Shin ka were ba ancela shuina ni bela jale mana foshi kama fona kera doron ko danfe ona son herma no ye Mamadou Mustafa ko ala sona ka chemi ti jiya makana jiya lafiya ko ka bangene shuina ye ku bi fara anka kana ni sojake vraiment ka bela jale fo mogo bora yoro la o ko fe kulukorokaw ala yaw ladiya shuina ne fle ne kunte fe ka kuma wallahi niso jale ne do koni ko niso jabagato ma ka tasuma fiye na daji ma faga nunji ba faga ne balmake bela jale mbolen do bi ubi yoro la ka mawludu ke ka ala ka dinaw deme na kulukorokaw ala ko ka be aw bonyani ceye bi cɛ min y'a to ala ye k'a to kira ye an kɔrɔkɛ bi kɛnɛ kan n'o ye Sherifi Bura ye san o san ale n'an ka cɛkɔrɔba de bɛ mawuludu kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ɲina ale fɛnɛ ko k'a bɛna fara an ka kulukorokaw ka o ɲɛnamaya o kɔfɛ cɛw la cɛ ala ɲɛ siranya jɔn ka bandiɲɛna k'a se to a ye ka banabagatɔw furakɛ hali t'a da dɔn Seyd Cherif Ousmane Aidara kulukorokaw ala sɔnna ka aw garijɛgɛ don o de la su in na an balimakɛ dɔ bɛ yan n'o ye an ka karamɔgɔ dɔ ye kulukorokaw bɔra ne fɛ o don a ko ka Badara fo ko ale den ye accident kɛ ko Badara de jɔlen don n'a ye wallahi kalo kɔnɔ Badara bɛ banabagatɔ hakɛ min furakɛ anw t'a da dɔn Badara bi cɛ sabagatɔ minnu ɲɛji cɛ anw t'a da dɔn ni Badara tɛ maa caman bɛ yen i bɛ si kɛnɛma bi n nana ni o de ye ka na di aw ma su in na mun ka sɔn kulukorokaw ka hami bɛɛ lajɛlen ka dilan wa n dalen b'a la a bɛ dilan koyi kow ye kama de ye n dalen don a la a bɛ dilan Seku n b'a fɛ i ka dugawu kɛ kulukoro bɛɛ ye i ni Nabi kulukorokaw ye ne kanu u ye n bonya n b'a fɛ i ka dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne ka mɔgɔw bɛ kɛnɛ ka cɛncɛn bɔlaw ani bɛlɛbɔlaw aw bɛ yan
Badara nunu ye ne ka mɔgɔw de ye n b'a fɛ sini ka dugawu k'u ye Ala k'u bɛɛ lajɛlen kɛ milliardaires ye n b'a fɛ i ka dugawu k'u ye Ala k'u bɛɛ lajɛlen kɛ setigiw ye Kulukorokaw vraiment nisɔndiyalen don Badara ye ko bɛɛ kɛ n fɛ ko n ka yɛlɛ sanfɛ ka taa n sigi n ko su in na ne yɛrɛ de b'a fɛ ka sigi duguma k'i lamɛn vraiment k'a ɲini Ala fɛ san caman bɛ Ala bolo Ala k'o dan n'aw ma hamina ko dogolen n'a bangenen ye Ala k'an n'aw hamuw nɔgɔya mawludu ninnu Ala k'u bɛɛ lajɛlen kuncɛ hɛrɛ la Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi an ka jamana Ala k'a kisi an ka jamana Ala k'a tanga Ala ka bɛn don diɲɛ kɔnɔ Ala ka bɛn don fan bɛɛ lajɛlen fɛ an balimamuso fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan n'o ye Worokiya ye an balimamuso don vraiment ni fɛn o fɛn mana wuli an ka nali fɛn o fɛn kɛra a ye an dɛmɛ a bɛɛ lajɛlen na n'a seko ye an b'a fo k'a barikada ka ansaru bɛɛ lajɛlen fo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka nani fɛnɛ fo kabi an ye ko in daminɛ fo ka se bi ma dunan min bɛ jigin nani bara an t'a da dɔn a bɛ jɔ ni dunanw balo ye ka jɔ n'an ka séjour ye fo k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen banna vraiment nani Ala k'i fɛnɛ sara Ala k'an ni tulo magɛn Ala ka hamu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Kulukorokaw k'aw bila yan salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله سميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطهار وصحابة الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. ثم استعينوا ذكري خيرا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. وبعد إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أمبي كونكاتانو دي ستيجي علابا. Alami kalangera ni nyinamaya intigiyai ani lahara tigiyai kansindi ni setigi ala togo barkamai alami nyeko damine li wala kile balaba kasori ke ansigi koka no e mol Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam kasori ke kirasudi moka kasole ka kasa banyu mawka ani mawma bina cheka tugu nini sira sanu may nokan tuguli ni o islamia sirai ambi ne manyini ala fe ako jidi ne o bera jelenka amba nyina ala fe suina anka fora nyonka ya kulekuro ka ben le 4 9 mois l'an 2025. Ansikiraya Seydul Khaliki Togola Muhammad ibn Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kanga jonya ananga dogoya ananga dese ko jira setigi Allah subhanahu wa ta'ala la on yoro kera minyi wal Mustafa Bangelila ka ofiti ni jira ala la ni ka ala barkada ni cheba Bangeli Mamadou mi Bangeli kera dave bela jelen ka nema soroy on fara la nyoka ni jama ko fitini aneni ma mankan kananga jonya jira ala la ala ya le de chika ke ila rahmatan lil alamin ka kenne may jebe
ala jara n'a ye kulukorokaw anw minnu limaniyara ka da setigi ala la ka sɔn nin kira ye n'o ye muhamadu ye ka tugu a nɔfɛ anw farala ɲɔgɔn kan k'an sigi a tɔgɔ la ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn n'a bangeli ye o la an nisɔndiyalen de bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan an fari fununen bi yan ka sababuya kɛ salon an ye nin sigi ye ɲɔgɔn ko ɲini setigi ala fɛ a jɛra n'a ye k'a jira an na an bɛ ala barikada ni o ye ka bɔ Bamako kɛnɛya kɔnɔna la ni kisi kɔnɔ ka don Kulikoro kɔnɔ yan ka na jatigiw sɔrɔ minnu ye an bisimila setigi ala tɔgɔ la an bɛ foli lase o ma dante foli min na k'u barikada ka foli fɔlɔ ɲɛsin Kulikoro ni a lamini bɛɛ dugutigi ni o y'an fa ye ka foli lase a ma ni sigiyɔrɔ in na laada don ni an sera yan an bɛna ka taa foli bila an ka dugutigi la bi a fɔra ko dugutigi bi Bamako ni sanga in kɔnɔ ka sababu kɛ farigan ye an bɛ dugawu ɲini kɛnɛ in sigibaw fɛ ka kɛ an ka dugutigi ye k'a ɲini ala fɛ nin kɛnɛ in bonya kama ala ka kɛnɛya di an ka dugutigi ma ala ka ɲuman se ka n'a ka denbaya la n'an bɔra yen an b'a ka conseillers fo ni an ka dugutigi fora Kulikoro région a mara bi administration minnu bolo n'o ye an ka gouverneur ye an bɛ gouverneur fo dan ti foli min na ka laban tuguni an ka mairie ni o ye sigida mara kuntigi ye administrativement Badara Alu Tambura an b'a fo dan ti foli min na nin kɛnɛ in kɔnɔ yan wula in na an sera a fɛ yen a ye an bisimila silamɛya tɔgɔ la o kɔfɛ an ka alimami bi yan n'o Elhaji Ba Kane an bɛ a fo a ka bisimilali la wulada in na ka fara a ka mɔgɔdamu kan a ka du kɔnɔ o kɔfɛ an sen sera yɔrɔ caman na yan alimamiba min bɛ yan misiri bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni o ye Kulikoro alimamiba ye Ɲare an sera a fɛ yen a fana y'a ka sijɛya to a la sa in tun bɛ cogo min na bɛɛ b'a kalama an bɛ don yan sanga min kɔnɔ mɛ ka bɔ k'an bisimila bɔkɔ cɛ la k'a yɛrɛma dɔgɔya an ye a kɛra setigi ala de kama an bɛ a fo k'a barikada o conseil président an bɛ a fo nin kɛnɛ in kɔnɔ a fana ka bisimilali la ka bɔ san kɔrɔ ka taa kunbɛn ka laban tuguni ka n'an bila sira san fana kɔrɔ alors a ye min jira an na o de ye ɲɛmaya min kalifara a ma k'a fɔ ko ale ka kan n'a ye anw nana yan silamɛya de tɔgɔ la jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ bi ni a bɛ Mali silamɛ bɛɛ regroupé ka kɛ kumada ye silamɛw ni sanfɛmaw n'a bɛ f'o ma faamaw u ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɛmaa y'ale ye Kulikoro yan ni o y'a premier adjoint an b'a fɔ wulada in na ka bisimilali ko ɲuman na a ye min jira an na k'a barikada k'a waleɲuman dɔn o kɔfɛ bonya caman ye an sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ yan yan'o cɛ wulada in an bɛ don yan waati min na sango de tun b'a la nka kabi Kulikoro donda fo ka se nin foli ninnu bɛɛ kɛ yɔrɔ ma ala jɛra n'a ye Kulikorokaw de bɔra cɛw musow mototigiw minnu bɛ moto katakatanin na ani minnu bɛ bolimafɛn wɛrɛw la bɛɛ bɔra ka taa an kunbɛn silamɛya tɔgɔ la ka don ni an ye Kulikoro yan an bɛ aw fo k'aw barikada
nin kɛnɛ in kɔnɔ yan o ko an ka commissariat min bi yan n'o ye commissariat de policier a ɲɛmɔgɔ a ye a ka représentants bila ka na ni o y'a ka délégués ye an ka porteur d'uniforme caman bi an fɛ kɛnɛ kɔnɔ ka na fara an kan hakili la sapeur pompier mɔgɔw fɛnɛ bi yan n'o ye protection civile ye o fɛnɛ caman bi kɛnɛ kɔnɔ yan ka na fara an kan jango ka se ka kɛnɛ la kɔlɔsi alors an bɛ foli lase nin bɛɛ ma o kɔfɛ ka kɛnɛ in naba bɛɛ fo ka bɛɛ barikada aw minnu y'a ka baara bila nin san nɛmaya in na nin sumaya in na ka bɔ a ka sow kɔnɔ ka n'a magɛ nin bɔgɔnoro ko in na yan ka na fara an ka setigi Ala tɔgɔ la an b'a fɔ a ye ko aw sara bɛ Ala de bolo fɛn min mana kɛ setigi Ala kama o bɛ sigi Ala ma jɔn tɛ se k'o sara nka Ala bɛ se k'a sara nin bɛɛ bɔra ka fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ nana yan setigi Ala de tɔgɔ la an faw bɛ yan an baw bɛ yan an karamɔgɔw bɛ yan dugu in maaba bɛɛ ka fara silamɛ bondaw kan ani kana se laadatigiw ma ani kana se dugu in maaba bɛɛ ma bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan an bɛ yafa de ɲini an kan ka gɛrɛ ka foli kɛ i n'a fɔ an b'a kɛ d'habitude cogo min na mais bɔgɔnoro ko kama an siranna an ka maabaw kana dekun sɔrɔ o kama an ye foli dan arranger fɔlɔ la pour que kana an sigi yan aw kana dekun an b'o yafa ɲini an faw fɛ ani an ka maabaw fɛ jango u kana tɔɔrɔ parce que mɔgɔw girinbatɔ bɔgɔnoro ko bɛ se ka kɛ maa caman kan o kama an ye foli tigɛ nin yɔrɔ in na ka yɛlɛ sanfɛ ka foli kɛ foroba foli mais k'a wasa dɔrɔn aw k'a ka bonyaw to aw la kana fara ɲɔgɔn kan kana gerebuw bisimila k'anw kɛ karamɔgɔbaw ye nin dugu in kɔnɔ yan k'anw kɛ maabaw ye nin dugu in kɔnɔ yan aw sara bɛ Ala de bolo an bɛ segin a kan anw mana yan dɔnnibaya tɔgɔ la an mana yan karamɔgɔya tɔgɔ la an mana yan ko an bɛ fɛn dɔ dɔn mais an nana yan kanu min kama an b'a jigiya o b'a bɛɛ enveloppé parce que fɛn o fɛn mana bɔ kanu kɔnɔna la ka ban o wasara Ala ko kira ma cogo di a ko Muhammad dit si vous aimez vraiment Dieu suivez-moi Dieu vous aimera et vous pardonnera vos péchés wuli bal do dɛ on ga imay ɲamakalaw b'a fɔ ko ɲɛnamaya ye ko a dara kanu de kama ko diɲɛnatigɛ in dara kanu kama ko wa ko lahara yɛrɛ dara kanu kama wuli bal do fɛn o fɛn ni kanu bɔra la ka ba kɛra fɛn fu ye hali ni maa kɛra so ye f'i ka suɲɛ ni kanu de ye wuli bal do dɛ n'i kɛra son ye i bɛ jija ka suɲɛ ni kanu kosɛbɛ n'o kɛra i bɛ fɔra a la ɲɛnamaya baara bɛɛ bɛ ten ni an bɔlen Bamako ka an kunda Kulekɔrɔ kan ka n'an sigi yan nin san nɛmaya in na kanu dɔ nɔ kan tuguli don kanu min fɛnɛ kɛra wajibi bilen ye silamɛ bɛɛ kan ni mumini bɛɛ kan ka bɔ setigi Ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ la ka jigin Muhammadu nɔkantugubaw kan ani Ali Ala nɔkantugubaw Ala ko cogo di fil Coran Louange à Allah Seigneur des mondes qui nous a ordonné la justice et la fidélité. Ayiwa Saga mimi bi e b'a fɛ ka presse gerebukɛ ma fɔlɔ jɔ fɔlɔ nka nin yɔrɔ nin lase an ka sɔrɔ ka don baro kɔnɔna la ngo Ala ko cogo di Kuranɛ kɔnɔna la an y'o de fɔ Saka yan'an ka s'i ma n bɛ nin yɔrɔ nin da silamɛw tulo kan o k'o faamuya kanu y'an se yan Ala ko Muhammadu a f'u ye
n'a sɔrɔla wulibali yɛrɛ don tigitigi la ko tiɲɛ don k'u bɛ ni Ala fɛ n'o sabatira k'o ye wulibali ye k'u ye ni Ala kanu a f'u ye k'u kana tugu ne kɔ dɛ u kana tugu ne kɔ a f'u ye ko n'a sɔrɔla o bɛ ni Ala fɛ n'o ye silamɛw ye ani muminiw ye n'a sɔrɔla a bɛ Ala fɛ ko a ka kira de kanu a ye kira kanu a ka tugu kira nɔfɛ a ye kira kanu a ka kɛ kira fɛ a ka tugu kira nɔfɛ n'a sɔrɔla a bɛ Ala fɛ a ye tugu kira kɔ ne m'a fɔ dɛ ayi n tɛ Hayidara ka kuma ye dɛ nin ye setigi Ala ka kuma ye an bɛ seli min ye an b'an ɲɛsin kɔrɔ fɛ min batuli kama o de ko ta a ko n'a sɔrɔla silamɛw n'a bɛ Ala de fɛ aw b'a fɛ ka tugu Ala kɔ ko a kana tugu ne kɔ dɛ barisa bila a tɛ n sɔrɔ mais n ye sababu dɔ bila a ye a y'o kanu a ka tugu nɔfɛ ne yɛrɛ Ala kale na ni silamɛw n'a tugura kira kɔ ka nɔkan tugu a mana o bila min na k'o kɛ a mana min kɛ ka ladegeli kɛ n'o ye ko i k'a dɔn ne yɛrɛ Ala bi sɔrɔ ka kɛ aw fɛ n bi aw kanu n bi sɔrɔ ka yafa aw jurumuw ma n b'a fɛ k'a fɔ aw ye kanu min ye an se yan an b'a jigiya o kanu kelen de bɛ an don alijinɛ kɔnɔ wa an jigi dan bɛ o de kan ni kanu banna ka ban dɔrɔn foyi tɛ yen tuguni ni kanu banna ka ban dɔrɔn foyi tɛ yen tuguni o tumana aw minnu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko aw nana yan Hayidara n'a ka denbaya kanu kama o dama tɛ dɛ setigi Ala ɲɛda o kɔfɛ dun min ye Ala fɔ an ye o kanu kama kana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Ala barikada anw ko an dara nabi ɲuman min da ko dɔ wɛrɛ ti ci a kɔfɛ an bɛ seli n'a tɔgɔ ye an bɛ bato kɛ n'a kama ye an bɛ fɛn bɛɛ kɛ setigi Ala ka diinɛ sira kan n'a tɔgɔ ye ko an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an n'an jurumu an n'an ka dɔgɔya nka an ka Ala barikada ni a ka bangeli k'a kanu jira diɲɛmaw la k'a kanu jira silamɛw la k'a kanu jira diɲɛ bɛɛ la ko anw ye nin de kanu wa anw bɛ nin de nɔfɛ ni o de kɛra a ka mawludu kɛli ye a ka bangeli Tayiru mawludu ko a samali a banna sa o barisa bila ɲɛsin kun gɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ ma laala dɔw fɛ ko silamɛya jigiya kun ye yen ye n'olu kun t'a kɛ Ala jara n'a ye bi olu b'a la ka fɛn k'a la maliyɛnw tɛ se k'o kɛ ni makan fɔra ka ban dɔrɔn a fɔra ko silamɛya tigi bɔra yen de o tumana ko silamɛya jigiya ani silamɛya ka misaliw ta yɔrɔ dɔ bɛ kɛ yen Ala jara n'a ye olu b'a la ka fɛn k'a la bi maliyɛnw tɛ se k'o kɛ a kɛcogo la kɔni a kɛcogo la se kɔnɔna la n kan b'o de ma Maka Madina bi a hôtel si tɛ yen min bolo kelen tɛ jɔnniw fɛ minnu ko anw dara Ala la wa anw tugura nin cɛba in nɔfɛ a ye nafa sɔrɔ n'a nɔgɔn tuguli ye ka taa Seydul Khaliki ka rawda la ka taa bonyamase kɛ setigi Ala ye n'a ka bangeli ye su in na olu caman kɛn bɛ ka Madina fa bi ka bɔ Mali la yan ka taa Maka bɛɛ b'a avion pied passer dɔn mais ka bɔ Bamakɔ ka na Kulikoro yan bɛɛ to o mobile transport wari da dɔn wa kelen don wa o tumana maa joli kɛn bɛ ka hôteliw bloqué bi Madina kɔnɔ ani Maka kɔnɔna la a ye ɲininkali kɛ o dama tɛ autorisation min dira bi Makan wura ɲɛma n'o ye Makan kuntigi ye a denkɛ min bɛ ye bi n'o ye Ben Salmani ye a ye arabuw lakunu ni islami authentique ye islamu kɔrɔlen a bɛ fɔ ko islamu authentique n'a fɔra authentique dɔrɔn nin ye kɔrɔlen de ye falsification bɛ se ka na mais
ni authentique o koro ko ni ya sursudi a jude ni a gere koni onge ibi lemuru baji anga carton ngono ya nga mimbi bol lemuru bala ni mimbi bla carton ngono kelendo wa ayi kelende o mana mimbi bol lemuru bala ni bo ki da kono adu fode mako authentique pour que ka famu ya gere famuna akobi makana lamini be fɛn n'o kun dogora kira Muhammad Mustafa ka ko sallallahu ta'ala alaihi wasallam ay ordre de ko ka bɛɛ lajɛlen yugo ba kana n'a ye ka bɛɛ bɔ bɔgɔ jukɔrɔ Allahu akbar haydara fo ka taa se kira ye kɔlɔn dɔ jira sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko n'a fatura a b'a fɛ a koliji ka bɔ ni kɔlɔn in kɔnɔ a y'o kɔlɔn in bila en opération bi haydara an yɛrɛw taara an donna don cogo la kɔlɔn in fanfɛla la ka taa a ji dɔ sama ni dɔgɔkɛ tun bɛ yan n'o ye Aruna ye ale tun bɛ se ka caman fɔ a la a nɔgɔyara nka a ma nɔgɔya dɛ a ma nɔgɔya n'a jira la k'a fɔ ko nin kɔlɔn in kɔni bɛ yan ka ban ko kira nɔ filɛ sallallahu ta'ala alaihi wasallam aw ka diinɛ c'est-à-dire an bɛ diinɛ min na an ɲɛ dɔnnen don k'a ban Allahu akbar sew de tun b'a fɛ ka d'a kan walima sew kun dar'a kan mais ala jɛra n'a ye bi sew b'a la ka bɔ a kan sentigi ninnu se t'a la u ka jigiya kun ye yɔrɔ minnu ye n'a bɛ f'u ma k'u ka aliyew u dɛmɛbaw ani u sɛmɛyɔrɔw bi a bɛɛ gili karala setigi Ala subahanahu wa ta'ala ka bonya kɔnɔ ni bɛn salima ni bonya ye kɔni ala ka wuli ka jɔ ye anw b'a tanu dɛ an b'a tanu fo k'a fɔ an y'a tanu bari sabula a ye fɛn kɛ anw ye n'i ye fɛn kɛ kira ye kira kanubaw y'a k'u ye fɛn o fɛn kun bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko lieu historique Muhammad Mustafa ka baaraw la ni n'o kun tunna Makan kɔnɔna la ni Madinɛ kɔnɔ ala jɛra n'a ye bi a b'a la k'a bɛɛ lajɛlen bila sanfɛ bi ka maaw caman lafiya an ka umuraw la k'an caman lafiya an ka hijiw kɔnɔna la mais kuma in mago bɛ min na dɔrɔn mawlidu ko don ni jigiya kun kɛra Maka ye n'o ye Saudiya ye k'olu kun t'a la k'a kɛ bi olu b'a la ka fɛn k'a la Mali bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan u tɛ se k'o bɔ ɲɔgɔn kɔ kɛ san 100 su kelen pewu u b'a la ka min kɛ i bɛ Mali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan san 100 a wari u tɛ se ka kɛ o tumana ala ni ci tiɲɛ de tɔgɔ ye ko setigi ala al-haq tiɲɛ tɔgɔ de ala ye tiɲɛ tɔgɔ de ala ye kana presi ala bɛna ni dɛmɛ ye n'i bɛ tiɲɛ kan ala bɛna ni dɛmɛ ye mɔgɔw bɛna ye e yɛrɛ fana bɛna ye mais anw ka kuma kun tɛ ko anw jigi yɔrɔ dɔ ye ko Makan kun t'a kɛ ko bi ko Makan b'a la k'a kɛ ko an b'an yɛrɛ favoriser ni o ye non n'a ye Makan ja yɛrɛ o kana kira yɛrɛ tɔgɔ fɔ wulibali don dɛ anw ma kira dɔn Makan koyi anw m'a dɔn Makan anw m'a dɔn Madinɛ a fɔra ko a bɔra yen de mais anw y'a dɔn Mali de kɔnɔ yan من الفرد من الجبار من القهار من الوهاب من الرزاق من المحيي من المميت من الناصر واحدو ni kuma ninnu bɛɛ fɔ kun ye faamutigiw ka faamu sɔrɔ n'a ye ɲɔ tɛ n bɛ min f'i ɲɛna kan'i yɛrɛ ye ala ye min fɔ kaba dɔrɔn wasara kira kanu i ka tugu a nɔfɛ maa o maa mana jɛ e ɲɛfɛ tuguni o la e t'o jate bari sabula e ɲɛ bɛ min na ɲɛ t'o la anw ɲɛ b'a la k'a fɔ ko Seydul Khaliki de y'anw ka protecteur ye wa ale de ye anw ka sauveur ye ni an tugura a nɔfɛ an ka ɲɛnɛmaya in kɔnɔ an bɛ hɛrɛ sɔrɔ yen an bɛ balo hɛrɛ la an bɛ balo lafiya la n'an banna la dun an b'a ye ɲɛnɛmaya in kɔnɔ yan bari sabula a ma foyi fɔ fo diɲɛ ka lafiya cogo min na maa o maa y'i kɔ don o ma i b'i kɔ don i yɛrɛ ka hɛrɛ ma o ye anw ka faamu yan n'anw ka danaya ye
nga mawludu ko an jombo min ka nya fo tani nga sigi flatala hadisa jelew ne be an bi sega ka nogoti kala bebe hadisa minundo an bi hakilla jige de ka awe nyoti an klala mena kira ka bangeli abena tene ma an yo don cugodi wala ala mo fo ay koy ay jibril ma jiga on ka ko fo on an yo do kira yare ka kuma kaunde la sallallahu ta'ala alaihi wasallam sallim skay ko ala ya le bange ka betene ndoma ndene o dene abo su seti ala ka seti ala subhanahu wa ta'ala barkadana ay adra nya fo yana ngo qur'ane mo fo on mais kira yare o fo on à travers les hadiths hadisa sahale o konna la so jogoti hadisa minuna akuma kauna anaye hidayah minun bodo yes baka ke min vara ka sangani ayre shi hake ka seti ala barkada ni sambi woro ni fla do ko sambi woro ni sabai o bakan bi woro ni fla ni bakan bi woro ni saba o sirendile bi anga hadisa o kono minun ti gelepa kwaye nunun di seti ala mako ka ala barkada nay ko muna ko ala ya bangi ko kanishi hake dama ko ala ni ci o ne hakla nasoro la haklima ni famuntigi ani mi mako bi islamé ala imako ti foi la fo islamé be minge boro ka sorala o ni boro yero la kabandu abana ni boro mayala op mana abi nyo nyininga abi sama nyo nofe mais ni boro yera la kaba samalite tukuni atobe ke jume sisa mungadne ne ko fo jango kaningo en nakari atobo ko da madroni adra wallo o kama wati be ni yeni misiru me mikoro la me bi ka kutubo la me bi ni sangala ba ngoro bali kono ya ani ankere fe jabano konna la olu yoro de ba jira ka fo ko moldu sera ko bida kala ko no ka bida tamne adra kasoro mamiri doni nyode fo ngoni ko bora dine konna la abora famu konna la abora dallo konna la ibi fude fo adra ni ko moldu e bida e bangira cugo mino nyona bidati awli bardo da dokotoro so ko de kira kle la sallallahu ta'ala alaihi wasallam akunti ay ta muso peze ay Allah jaay ni furakse ndama kalo akanda ay nana hadisa e doro hala kalo ay nana ay o me furakse jodi kunu jangoy kana nyina ma yakko o jodi kera il pesera chien joli kira ka sahaba do della ka pese kira ka sahaba do della ka pese kono barala o ngay duma la ka pese fi borati ina na nyina ma yakko nala o ni boji bini joko bida ti yera nyini ngay natu ko la ma mi mora bidaya la do nani jokar bi fedo la kari ko bidaya bi jodoro ko laje ka yele ka temeni yere ni bidaya mi o da ko ni me angana dina konna la no islamia aya fuye ko kata hadisa o laje so hiho konna la olu yero de koti ko bidaya ni mombe kwa jugo mombe o mana bidaya kera chamae bando bangeli pano kuna ay antito no fere ay o bi dina min no fe ambode wala kateme noyi abi kira de ka kuma kauna so yo muslimu konnala sallallahu ta'ala alaihi wasallam salim ako ni mawo manana ni fenyi ale kira ka dina konnala ale kira ma ubla ka minke wal mamu ya maru ya ni miyi wanu ma miya de la ko ni min nana na nyumaye ka ke ka ensure ka do dina konnala ko bidaya bi jo oye o bidaya nyumai abaraji koni mawo mamana la degeli kani o bidaya nyumai yi ko foka lahara se hali mi ya kire ka blai hal na sara san kemefla san bakeli ko ay bidaya nyuma min kire ka do islamiya konnala ko abaraji ba tigi fo lahara bulbando haydra ne ma fode ay kira de koti
maa o maa sera ka na ni bidaya ɲuman ye kira de ko bidaya ɲuman نعم من سن سنة حسنة aha فله أجرها وأجر من عمل به a b'o tigi ye dɛ آها maa o maa mana na ni bidaya ɲuman ye a b'i ye شاه هيدرا a ko a b'o cogo kelen na o tuma na bidaya juguman k'o fɛnɛ b'o tigi ye شاه هيدرا هيدرا ni maa min nana ni ko kura ye diinɛ kɔnɔna la Aha. min ye bidaya juguman ye Naamu. kira ma min kɛ a m'i bila a la a ma maaw ordonné k'a kɛ nka e nana ni o ye o kɛra juguman ye silamɛya ma نعم i n'a fɔ bi an ɲɛ b'o bidaya ba kɛmɛ la cogo min na an ka jamana kɔnɔ yan Aha. a n'an ka jamana kɔ kan o ɲɔgɔnna bidaya ɲɔngo minnu b'a la ka maaw fa bi silamɛya tɔgɔ la o ɲɔgɔnna bidaya ti ala ka dugukolo الله أكبر هيدرا هيدرا wa o de ye bidaya juguman ye jɔ kan ka kɛ min kan o y'o de ye o ma kira ye k'a kɛ o ma kira ka sahaba ye k'a kɛ kira ka sahaba m'o bila a la wa kira yɛrɛ m'o bila a la جاي هيدرا نعم kira ka kalifa n'o ye Umaru ye آها kalifatu rashiduna dɔ don شاه Umar نعم a ka kalifaya kɔnɔna la u taara ka taa se dugu dɔ ma آها dugu in kɔnɔna la نعم u taara ka taa église de sɔrɔ yen آها église in u nana ka na se n'o ye chrétienw ka batokɛyɔrɔ ye نعم u taara ka t'o sɔrɔ yen آها u ye fɛn minnu kɛ min kɛ ni o ye église ci شاه u seginna ka na آها u seginnen ka na ɲininkali kɛra نعم kɛlɛ kɔnɔna la fɛn minnu ni fɛn minnu tɛmɛna آها kumakan zurumana dɔrɔn a fɔra dɔrɔn k'u ye église ci شاه silamɛw ka batokɛyɔrɔ tɛ dɛ آها chrétienw ka batokɛyɔrɔ شاه dugu dɔ kɔnɔna la min na ni silamɛya jihadi sera yen نعم mun fɔra آها k'o ka segin ko ka taa église in jɔ a jɔ cogo la silamɛya tɔgɔ la سكاي الله أكبر هيدرا silamɛya tɔgɔ la k'o ka segin o ka taa église in jɔ a jɔ cogo la آها i n'a fɔ chrétienw kun y'a jɔ cogo min na سكاي الله أكبر هيدرا هيدرا ولا ولا ah nin aw ne ka mais o nin de b'an ka hadisaw kɔnɔna la sa an ka hadisa falen don ninnu dama dama de la شاه شاه هيدرا a b'o cogo kelen na نعم kira ko sallallahu ta'ala alaihi wasallam dɔ in ka kɛ Umaru ka kiisa ye kira ko n ye jihadi bin ka bɔ aw ka silamɛw an mana taa yɔrɔ yɔrɔ la ko misiri bɛ yen آها هيدرا ne ala ye ne kira ye jihadi bin ka bɔ aw kan شاه ولبالدو jihadi ti kɛ dugu si la setigi ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ la ko i bɛna taa ka taa bin maa dɔw ka misiri kelen yera dugu min na سكاي هيدرا نعم a ye karamɔgɔ ninnu a y'u lakunu ban k'u ka taa u ka hadisaw kɔnɔnaw lajɛ آها بكونو kira ye min f'u ye ani bi olu b'a la ka min kɛ n'a sɔrɔla min ye bidaya jugu ye شاه o dun ti bidaya yɛrɛ i bila la o i yamaruya o kɛli de la آها kira yɛrɛ de ye yamaruya o kɛli la سكاتالا ɔ mɛ aw ye mun kɛ sisan o de ye bidaya juguman ye نعم ka taa bin adamadenw kan آها silamɛya tɔgɔ la kira b'o kɛ سكاي ماكل ni mawludu kɛra bidaya ye نعم bidayatul asana don آها bidaya jɛli شاه هيدرا n'a sɔrɔla o don k'a sɔrɔ o yɛrɛ tɛ dun أي n y'a fɔ aw ɲɛna anw sigi filɛ kɛnɛ min kan an ma sigi yan i n'a fɔ kira ye nin ɲɔgɔn ko kɛ cogo min na mɛ kira ye an bila nin na barisa bila a yera ko n'a ye fɛn o fɛn kɛ an ka ladigɛli kɛ n'o ye o tuma na anw ka ala barikada i n'a fɔ setigi ala subhanahu wa ta'ala ka kira ye ala yɛrɛ barikada cogo min na شاه هيدرا ɔ mɛ barikada kɛcogo de ti kɛ kelen ye kuma dɔw la o tuma na n'o ka d'aw ye a y'a fɔ ko nin ye bidaya ye mɛ anw bɛ ala barikada n'a ye cogo min na kira yɛrɛ y'a ka wale bɛɛ kɛ tan شاه a cira cogo di نعم ko est rappelé آه car le rappel profite aux croyants Muhammadu ne ye ci ka hakililajigi de kɛ n'i ye hakililajigi kɛ waati o waati la a bɛ muminu nafa شاه kira y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ hakililajigi de la سكاي fo ka taa fatu شاه o tuma na ni anw ye kɛnɛ sigi k'a fɔ ko an bɛ ala barikada ka ɲɔgɔn hakililajigi setigi ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ la an b'a la ka kira de ladege a ka baaraw la شاه شاه هيدرا ولبالدو jɔ bɛ kɛ nin kuma ninnu ka waati bɛɛ kɔnɔ ka silamɛw lafiya i ka diinɛ kiti de a n'a baabu de la كاكا jango a ka faamu sɔrɔ a la آها a k'a dɔ dɔrɔn ni bida mɛ maa min da dɔrɔn wuli ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye شاه هيدرا a ɲinɛ n'a dacogo de kɔ a n'a dacogo a ɲinɛ n'o kɔ o kama a bɛ gulo dɔ la
cɛ n'a y'a yɛrɛ kun lajɛ a bɛ ba bidaya kɔnɔ Dra. o la Naam. an nisɔndiyara Kaka. Jara. an bɛ kulukorokaw fo ka segikaw fo Cɛ. ka ansaruw fo Aha. an minnu kɛra an ka seli sababu ye yan Naam. n'i y'a ye ne ko n ka kuma daminɛ la n ko an don o don san o san Aha. an bɛ taa alimamiw fo ka taa dugutigiw fo Cɛ. minnu bɔra ɲɔgɔn na olu de ye kelen ye Aha. bɔ ɲɔgɔn na Naam. o wasara setigi Ala subahanahu wa taala fɛ yen Skay. Haidara. ni ne balimakɛ walima n balimamuso yɛrɛ ka fɛn o fɛn kɛ Aha. Ala jɛra n'a ye Badara yɛrɛ y'o kɛ hali ni n kun tɛ yen Cɛ. Nubaldo Haidara. o kama n ma nɔgɔ yɛrɛ don a la Aha. n ko an bɔra yan Naam. waati o waati an taara alimamiw fo ka taa dugutigiw fo Aha. ni Nafi yɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ Badara yera ye Ira. hali ni yɛrɛ kun jɔlen tɛ yen Nafi de ye ne ye ne yɛrɛ de ye Nafi ye Siga t'a la. Nubaldo. Nubaldo. ni ɲangu ma o kuma an sɔrɔ kita di Siga t'a la Haidara. nka Ala jɛra n'a ye a ka di ale Ala ye cogo min na Aha. an y'olu farikolo ka ye kulukorokaw fɛ yan bi Cɛ. o de jara setigi Ala ye Siga t'a la. ka sɔrɔ an kun bɛ yan Aha. an bɔra yan a ka ca Siga t'a la. an dusukun bɛ yan Bɛ yan. sabula an balimaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an dusukun b'o fɛ anw minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan bi Aha. an dusukun bɛ Kɛɲɛba nin waati in na Siga t'a la. a bɛ Kaye nin waati in kɔnɔ Be. wa a bɛ Kumantu nin waati in Siga kɔnɔna t'a na la. o kɔrɔ ye nin kɛnɛ fɛn o fɛn sigi bɛ Mawuludu tɔgɔ la Aha. Ala jɛra n'a ye Badara b'a kɛnɛ bɛɛ ka so in na Wulibaldo. sufiya kuma tɛ dɛ kɛnɛ kan kuma don balimaya kuma don Siga t'a la. an tɛ fɛn dɔ batinu la koyi o ye gindo ye o ye setigi Ala subahanahu wa taala ka gindo ye anw t'o tigi ye Siga t'a la. anw ta ye kɛnɛ kan ko ye balimaya kɔni kɔnɔna la ka ban dɔrɔn ni balima yera yɔrɔ o yɔrɔ la i yɛrɛ bɛ yen a banna koyi Wala. ma batinu kɔnɔ kuma fɔ aw ye dɛ n ye kɛnɛ kan kuma de fɔ aw ye Siga t'a la. من الفرد من الجبار من المحيي من المميت من الناصر وحد الله لا إله إلا الله walasa ansaru an bɛ segin k'aw fo k'aw barikada Kaka. ka wale ɲuman dɔn Cɛ. ka dugawu kɛ Naam. an ka jamana ye Kaka. ka dugawu ɲini naba bɛɛ fɛ Aha. ka kɛ an ka jamana ye n'o ye Mali ye Cɛ. ka kɛ an sigiɲɔgɔn jamanaw ye Aha. ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye Kaka. nin su in bonya kama Siga t'a la. ani aw yɛrɛw minnu y'a ka baaraw bila Naam. kana fara ɲɔgɔn kan yan Ah. a kana sɔn an nakun ka taa k'aw dan Ayi. nin kɛnɛ ninnu kɔnɔ yan Aha. dugawu jaabi yɔrɔ don hamiw dilan yɔrɔ don gamiw wuli yɔrɔ don Siga t'a la. a kana sigi a la Aha. Ma siga. hami gɛlɛnw Naam. minnu ni maajigiya yɛrɛ t'a kan k'a fɔ a bɛ dilan Aha. olu camanw dilanna nin kɛnɛ ninnu bɔɲɔgɔnkow la Cɛ. Haidara. o kumana nabagaw a ye hami ɲuman siri ni aw yɛrɛ ye Kaka. a ka siri n'a balimaw ye Aha. an bɛ yan setigi Ala de tɔgɔ la Cɛ. min ka d'a ye ni dafɛn bɛɛ ye an sigilen bɛ o de tɔgɔ la Aha. Wulibaldo. o kumana maa ti na dunun fɔ yɔrɔ la ka bɔ yen ka Ayi. t'i kɔnɔbara gansan fɔ o yɛrɛ ma juguya Haidara. a ye hamiw siri Aha. Ala de y'a dilanba ye Cɛ. nka a y'a fɔlɔ an ka jamana la Aha. ni o ye Mali ye Siga t'a la. Mali Naam. l'insécurité a yɛrɛ ɲɛ Aha. o Mali Cɛ. de nos jours Haidara. insécurité fanga bonyana kosɛbɛ Bonyana. an donna nin ɲɔgɔn na o kɔnɔ yan Aha. an hakili b'a la Naam. ani an ka danaya bi a kan Aha. fɛn min ye an bɔ a kɔnɔ Naam. ka an se yan dugawu don Cɛ. o ye muminunw ka danaya fɛn de ye wa anw dan b'a la dugawu de bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ a bɛɛ Cɛ. Wulibaldo Haidara. dugawu de bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ Cɛ. a kana kulonkɛ a la Ayi. Mali binna crise kɔnɔ Naam. o sanw ma mɛn kosɛbɛ Aha. bɛɛ kun ko ko nin ye Maliko bantɔla ye Cɛ.
nga ala jara n'a ye ni an karamɔgɔw ye an n'an ka danaya jɔnw ye n'o y'an ka shekow ye ka fara jamana in silamɛ ɲumanw kan ani ka fara diinɛ baarakɛla ŋaniya ɲumantigiw kan u ye dugawu kɛ jamana in ye ala sɔnna ka jamana in tulo magɛn bi an b'o o ɲɔgɔnko min kɔnɔ a ka kan an ka dugawu sɛbɛ kɔrɔ kɛ Mali fa bɛɛ ɲaaminen don bi Mali fa bɛɛ ɲaaminen don anw bɛ yan setigi ala de tɔgɔ la anw dan b'a la o de bɛ se k'an kisi o kumana an ka ɲɛsin o ala ma an ka dugawu kɛ an ka jamana ye an ka dugawu kɛ an ka jamana ye ni ala y'a basigi a bɛ basigi anw kelen kelen bɛɛ ye mais kɔnɔguwan min bɛ yen bi nin kɛnɛ in kɔnɔ yan aw y'o ni an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a ma se da yɛrɛ ka don a bɛɛ la mais hakili ɲumantigi ni faamu ɲumantigi bɛɛ b'a dɔn Mali fansi tɛ yen bi ni yɔrɔ min chauffelen tɛ alhamdulillah anw minnu bɛ centre kɔnɔ yan anw bɛ ala barikada dɔɔni walima kosɛbɛ yɛrɛ mais ka sɔrɔ n'i bɔra yan ka taa kɔfɛ an balimaw bɛ yen u bɛ si cogo min na setigi ala de b'a dɔn o kumana a ka kan an ka dugawu kɛ an balimaw ye minnu bɛ degun kɔnɔ ani anw minnu bɛ yan ala bɛ se k'an bɛɛ kisi cogo min na yarabi ama nin kɛnɛ in bonya kama an ka jamana ala k'a basigi ala kana ni kisi ye an ka jamana kɔnɔ ala kana ni bɛn an ka jamana kɔnɔ ala kana ni kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ o kɔfɛ ka dugawu ɲini kɛnɛ in sigibaa bɛɛ ye an ka karamɔgɔ n'o y'an ka seko ye Ɲɔrɔn Tal a minɛna o conseil ɲɛmɔgɔ ni o y'an fa ye Seydi Sherif Usmane Madani Aidara a ye dugawu ɲini silamɛ bɛɛ fɛ an bɛ segin k'o dugawu ɲini nin kɛnɛ in sigibaaw fɛ ala bɛ se cogo min na k'an fa n'an karamɔgɔ k'a labila hɛrɛ la ka segin ka n'a ka denbaya la hɛrɛ la cogo min na an b'a ɲini ala fɛ ala k'o latigɛ o kɔfɛ nin waati laban in kɔnɔ a y'olu caman ye bɔlɔlɔ siraw ye fɛn caman b'a la ka fɔ mais a ko kunko n'a ɲɛɲɛw ye min ye setigi ala de b'o dɔn nka an bɛ min ɲini ala fɛ yarabi ama kɔnɔguwan ko min bɛ yen yarabi ama ala ka wuli ala ka wuli maa o maa minɛna an b'a ɲini ala fɛ ala ka segin n'a bɛɛ ɲuman ye ka na so an bɛ dugawu kɛ an ka maa minɛlenw bɛɛ ye mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ala ka bɛɛ ɲuman sigi an ka jamana ala k'a tulo magɛn ala k'a yɛrɛw sabati san caman bɛ ala bolo ala k'o jira an na an b'a ɲini ala fɛ aw minnu nana ka fara ɲɔgɔn kan yan hami min bɛ aw la fɛn o fɛn ni ala ta bɛ bɛn ala k'a bɛɛ dilan a bɛ sira fɛn o fɛn ye ala ka don an n'o cɛ nin kaloba in kama ni nin donba in kama ni o ye nin su barikamaba in ye yarabi ama a bonya n'a karama kama aw ni anw ala k'an laban alijinɛ kɔnɔ ala k'an jurumu yafa ala k'an kanda an karamɔgɔ ala k'an bɛn an kɔrɔ si bɛ ala bolo kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an ma ala k'an n'a wasa an ka taabɔ ala ka hinɛw la ala ka yafa o ma ala k'o k'a ka ala bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasuli kɛrim u ye papiye di yan nka n b'u deli u k'a to haut conseil islamique walima groupement des leaders spirituels olu bɛɛ jɛra ka mawudu dɔ di ɲina walandatigiw ma minnu bɛna kalan kɛ mawudu bangeli la dakuruɲa fitinin 2 an k'o fɔ olu ka honneur kɔnɔna la n'o tɛ mawudu kɛra ka ban mawudu ye nisɔndiya de ka setigi ala barikada an ye ala barikada min kɛra sababu ye a y'an bila ala cogo min na an y'o fɔ o kumana an bɛ ala barikada mawudu kɛra kabi an bɔra bamakɔ ka se kulikoro yan mawudu banna mais an bɛ ɲɔgɔn hakili lajigi fa zakira inna zakira tanfa'ul mu'minin an ka hakili lajigi kɛ mu'miniw an k'o kɛ an yɛrɛ kun ye an k'o kɛ silamɛw ye an k'o kɛ diɲɛ bɛɛ ye kira cira de
وما أرسلناك كافة للعالمين للناس بشيرا ونذيرا آمين على كوشودي نعم أكون زيجين فلك شمين تقولها فالي على يا تشيدي دافع بما دافع بما ayachi danfɛ bɛɛ ma danfɛ jumɛnw silamɛw kerecɛnw ani laadatigiw ani e yɛrɛ hakilila minnu t'a la ala ko ko a ye muhamadu ci de ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'a kɛ jumɛn ye k'a kɛ bagabalikɛla ye ani nisɔndiyaba aw nisɔndiyaba ka tila tuguni k'a kɛ bagabalikɛla ye diɲɛ bɛɛ mɔgɔw k'a dɔn ko ɲuman de ka ɲi wa juguman de man ɲi a ma ɲi jɔn fɔlɔ ma n'i ye juguman kɛ a ma ɲi yɛrɛ fɔlɔ ma n'i ye ɲuman kɛ a ka ɲi ma ala ko a ye hɛrɛ ci ta ne diɲɛ bɛɛ ma linasi diɲɛ bɛɛ a tun bɛ se ka silamɛw fɔ yan walima a tun bɛ se ka dɔw fɔ yan nka ala ko linasi diɲɛ bɛɛ bashiran wa nazira o tumana anw bɛ yan o kumakan ninnu de ɲɛfɔli la ka ɲɔgɔn hakili lajigi k'a dɔn ko an sigin tɛ gansan na yan an nisɔndiyalen don barisabula an bɛ ɲɔgɔn hakili lajigi ni nin cɛba in ka wali ye waati bɛɛ kɔnɔ ale y'a kɛ dɛnɛ o dɛnɛ a bɛ ala de barikada mais anw garijɛgɛ kɛra jumɛn ye san o san anw bɛ su kelen de ta ka ala barikada ni o ye k'o k'a bangeli ye mais kira yɛrɛ ye min kɛ anw ma se k'o kɛ dɛnɛ o dɛnɛ ale bɛ ala barikada mais anw ta kɛra san kɔnɔ siɲɛ kelen ɔ n'a ye siɲɛ kelen min sɔrɔ o la a ka kan ka ɲɔgɔn hakili lajigi ka ɲɛ fɛn dɔ ka to hakiliw la ni faamuw na groupement de leader spirituel ni o de ye minnu ko maa dɔ ka kusa maa dɔ ye maa ka bon maa ye i fa ka kusa i ye i ti kusa i fa ye hali n'i kɛra milliardaire ye minnu jɛra ni o hakilinaw ye n'o faamuw ye olu de fara ɲɔgɔn kan ka thème dɔ ta thème min bi n'a bɛ se ka tali kɛ anw ka jamana yɛrɛ la n'o ye facteur de justice ye facteur de justice sociale et de tolérance nationale ni jamana mako b'o la bi o y'anw ka Mali ye dɛrɛ laadiriya ani ka yafa ɲɔgɔn ma ka ko to ɲɔgɔn ta la anw ka jamana mako b'o la anw ka jamana mako b'o la bi jamana in mako bɛ laadiriya la an mako bɛ yafa ɲɔgɔn ma la an ka ko to ɲɔgɔn da la an ka ɲɔgɔn ka ko tɛmɛnenw yafa i n'a fɔ an sigin filɛ cɛba min tɔgɔ la yan ala ye ni lajarabi kosɛbɛ n'o ye Mamadu ye Seydil Khaliki don ale ala ka kira de don a y'a ka fisaya danfɛn bɛɛ ye a ye kira 25 tɔgɔ fɔ k'a k'o bɛɛ ɲɛmaa ye kuranɛ kɔrɔ sɔsɔ cogo t'a la nka ala y'a lajarabi makangaw wulila nɔfɛ a labanna Madina de yen farala ka dugu kan ka sɔrɔ a bangera Maka gɛlɛya kama a bɛ kɛ don min na ka bɔ fɛn bɛɛ dar'a kan minnu y'a da ka setigi ala ko makɔnɔ ne ala bɛna i wasa dɛ n bɛna se d'i ma a ye kira wasa mais kuma in mako bɛ min na masala suguman ko don ala y'a wasa don min na a segira ka na a fɔra ko fatuhu Maka ko Maka dayɛlɛ o kɛra kira sigi don ye ka na Maka o don kamanaw guwana barisabula an ye min kɛ cɛ taatɔla la a segilen ka na a bɛna o ta sara ko k'ale tɛ ta sara kira ye ale ma ci o kama ale cira setigi ala subhanahu wa ta'ala de fɛ ni hinɛ de ye n'i ye se sɔrɔ ka n'i miiri kɔrɔlen na min ye juguman k'i la yafa bila yafa ta ale yafara a juguw ma minnu ye a gɛn nin don mais a ye se sɔrɔ min kɛ ka segin ka na a ko ale yafara a tɔɲɔba bɛɛ ma min ye a denmuso yafa ye kuma dɔw la i yɛrɛ kelen i bɛ se ka yafa i yɛrɛ ka hakɛ dɔw kɔ mais kuma dɔw la hakɛ wɛrɛw bɛ yen olu dɔw yafa man di kira denmuso sallallahu ta'ala alaihi wasallam a gɛnna de ka girin dibi la
kafiriw fɛ a kun lajɔlen don kɔnɔbara de la fo k'a kɔnɔ tiɲɛ denmuso fatura o bana de la makan dɛlɛlen ni se sɔrɔla min kɛ o cɛ kelen de bɔra ka na ka sahaba dɔ bɔra ko fu k'a fa Abubakar Habar bin Aswad Habar bin Aswad kɔni ale de ye baara in kɛ kira ka sahaba dɔ bɔra ka na ko fu a k'a fa ko non i b'a fa kelen ka Ala subhanahu wa ta'ala kelebantiya témoigner k'a fɔ k'a kɛra silamɛ i b'a fa cogo di a ko mais a ye min k'i la i b'o dɔn ka masala ye surunya aw ye dɔrɔn a ko ne kira yafara n denmuso ka hakɛ kɔ n'a sɔrɔla o don ko a ye ne denmuso fa ne yafara o kɔ o tuma na anw ka kira kɛra jumɛn ye hinɛ kira yafa kira ani kisi kira mun bɛ anw bolo o de ye an ka ladegeli kɛ n'o ye o kama n ko nin thème ye a na waati ɲana kosɛbɛ parce que bi Mali mago bɛ fɛn min na o ye maliyɛnw ka yafa ɲɔgɔn ma Mali mago b'o la dɛ kɔrɔlen caman b'a la ka yugu a ye kɔrɔlenw to yen a ye maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ka maliyɛnw bolo di ɲɔgɔn ma a ka jɛ kɔrɔlenw kɔ an ka kura lajɛ an ka kura lajɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma maliyɛnw an ka bolo di ɲɔgɔn ma jɔn ye nin kɛ ne la jɔn ye nin kɛ n fa la jɔn ye nin kɛ n ba la walima jɔn ye nin kɛ jamana kɔnɔ juguman na kuma dɔ la ne olu minnu bɛ se ka pardonner a y'olu dɔw pardonner an ka taa an ka jamana ɲini a bɛ se ka sauver cogo min na n'an jɔra kɔrɔlen bɛɛ kan an tɛ se an seyɔrɔ la Mali mago bɛ bi maliyɛnw ka yafa ɲɔgɔn ma u k'u bolo di ɲɔgɔn ma jango an bɛ ka kuma silamɛya min tɔgɔ la an b'a fɔ ka an jigi sɛmɛ yɔrɔ k'o ye anw ka diinɛ mana foyi kama fo n'a kɛra hinɛ ni yafa ye Mali min kɔnɔ n'u yer'u ko ten ko a silamɛya pourcentage sur 100 95% musulman k'o de bɛ Mali kɔnɔna la n'o sabatira k'o kɛra tiɲɛ ye k'o ye wulibali ye Mali silamɛw a ye yafa ɲɔgɔn ma kuma dɔ la an yɛrɛw tɛ sigi o la koyi barisabula ɲɛmaa minnu bɛ anw kunna silamɛ tɔgɔ b'a caman na o tuma na an b'a caman jate ka kɛ silamɛw ye ani ka fara kɔnbaw fana kan silamɛ tɔgɔ bɛ an caman na wa an b'an yɛrɛ caman bila silamɛw fɛ o tuma na n'o sabatira k'o ye tiɲɛ ye an ka yafa ɲɔgɔn ma kɛ n'a sɔrɔla Mali silamɛw de ka ca silamɛya ye min ɲini an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɔrɔlenw to yen an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo di an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o sabati o tumana ka groupement fo o ka nin thème agréable ye na min taara ta waati la o de hukumu kɔnɔna la o nana ka na fɔ ko wajulikɛla walandadilaw k'u ka walanda di nin kan an yɛrɛw ye dɔ tɔmɔ a la o nana n'a kuranɛ hayaw caman ye mais an y'a ye a kelen o kelen n'i ko k'i b'a kelen o kelen développer yan san wɛrɛ bi ɲɔndon yan i b'a tɔ développer a ti ban u ye fɛn minnu fɔ setigi Ala subhanahu wa ta'ala kumakan don minnu ni kumakan ninnu ti yɛlɛma fiyewu o tumana a bɛ mun ɲɛ an ye mɔlidukɛla jumɛnw minnu farala ɲɔgɔn kan n'u ma fara ɲɔgɔn kan foyi kama fo n'a kɛra setigi Ala ye ani mɔlidu yɛrɛ kɔrɔ ani mɔlidu sigira min kama o tumana anw k'an jija an ka baara de kɛ n'o ye o de bɛ an nafa Saka sɛ bɛ se ka tɛmɛ n'i ka baabu ye ka ansaruw fo ka segin k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ni cɛsiri ko anniversaire tɛmɛnen k'u bɔra ka joli pɔsi 80 k'u bɔra k'o di yan CCRF la ansaruw aw sara bɛ Ala bolo médecin chef de y'a fɔ yan n'o ye CCRF médecin chef ye ale de bɔra ka témoignage jɔ sisan a ko ansaruw de bɔra ka nin k'u ye o y'a kɛ mun kama adamadenw bɛ se cogo min na ka kisi o tumana ni kira cikun kɛra ko danfɛnw ka nɛɛma sɔrɔ yen ni joli in bɛ kɛ maa dɔ la o tɛ silamɛ ye dɛ
nin bɛ kɛ dɔ la hali o tɛ chrétien ye ayi o tuma nin bɛ taa se dɔ ma hali o tɛ diinɛ yɛrɛ la tiɲɛ o tuma n'a fɔra ko kira cira ko danfɛnw bɛɛ ka nɛɛma sɔrɔ a fɛ nɛɛma bɛ sɔrɔ ni nin de ye o n'o tɛ hali n'i ye miliyari kɛ ne ba dara a kunna n bɛ se ka Mali bɛɛ servir n'a ye ayi o tuma na hinɛ in bɛɛ tɛ wari dili ye min ka bɔ ka tɛmɛ wari kan o ye ni kisili ye tiɲɛ Ansaru ani ci tiɲɛ ani ci n'aw ɲɔgɔnnaw cayara ɲɛnɛmaya in kɔnɔ ka ban diɲɛ bɛ lafiya siga t'a la silamɛya o de nana n'a authentique ye a mako bɛ min na silamɛya forme exact ye min ye aw de nana n'a ye tiɲɛ n'a bɛ fɔ a ma ko joko Wulibali don setigi Ala y'a ka kira n'a ka nabi ɲumanw bɛɛ ci min fɔli kama ni o ye joko ye aw de nana o sabati siga t'a la anw kɛ aw de nana o sabati tiɲɛ aw de nana o sabati a ni ci a ye Ayidara wasa a y'a ka denbaya wasa wa a ye silamɛya bɛɛ la siga t'a la silamɛ bɛɛ bɛ ɲɛbɔ aw fɛ an mana taa yɔrɔ yɔrɔ la anw bɔra Nigéria sisan an ye bonya min sɔrɔ yen Nigéria faamaw fɛ setigi Ala de b'a dɔn ne donna mobili dɔ kɔnɔ Nigéria fo maa min ka photo ye réseaux sociaux kan mais mobilitigi min ye n don a kɔnɔ n'a t'i ɲɔgɔn dɔn kabi Ala k'an da n ma deli k'a ye n'o don tɛ a y'a ka mobili bila ka taa n bila n ko ja n ko yan Ansaru bɛ fɛnba kunna yan ka n dagabana mobili in bila ka taa Gerebuw kunbɛn Nigéria aéroport la diɲɛ bɛɛ bɔra ka n'i jɔ ka ne lajɛ sa ne yɛrɛ bɛna don nin kɔnɔ cogo di n ko n kɔni bɛ don n'a jɔra kɔni ne bɛ don dɛ ni mobili kɔni jɔra ne bɛ don dɛ mobili ɲacogo a ye photo lajɛ réseau kan dɔrɔn a bɛna ye o katikati min don ni miliyɔn bɛ yiri ka tɛ ma i t'i sen tɛ don a kɔnɔ dɛ nka Gerebuw sen don n'o kɔnɔ Ansaru man don a kɔnɔ dɛ yen faama dɔ don ni o ye an yɛrɛw ka maliyɛn haut conseil min sigilen bɛ yen Mamadu Kanajigi k'a ka mobili bila ka taa Badara kunbɛn n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye n t'a dɔn k'a den kɛ n ka chauffeur ye fo k'an ka course ban fo k'an ka séjour ban Nigéria Lagos dugu kɔnɔ ale denkɛ de b'a la ka mobili boli ni ne ye n kun t'a fa dɔn n kun t'a den dɔn mais nin kɛra jɔn de kama Ansaru ko Ansaru ye jɛɲɔgɔnya ɲuman min kɛ n'o ye extérieur de la o kɛra sababu ye Gerebuw kɛ n'i taara o y'an bonya tan Ansaru a ni ci ni n sigira ko n b'o dama fɔ yan walahi n bɛ si yan ni m'olu kelen in kɔnɔna la Gabon Alassane Sangare bi yan minisiri min sigi bɛ kɛnɛyaso kunna Gabon kɔnɔna la ale ka chef de cabinet o fana an bisimila nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna dɔ kan ale ta kɛra min ye kabako dan de don anw sigin bɛ k'anw ye Gerebuw ye san nana ko a t'i jɔ de an taara ka taa wajulu kɛ san kɔrɔ u ye fɛn dɔ bila an kunna an y'an sigi ka wajulu kɛ an b'o la dɔrɔn an ɲɛ bɛ minisiri ka chef de cabinet natɔla la a n'a ka faamaw o nana se min kɛ chef de cabinet n'a ka sule de donna ji la fo kana s'a sigiyɔrɔ ma ji bɛ sule bɛɛ datugu k'a ban mais a ma to a ka mobili kɔnɔ o tɛ silamɛ ye dɛ chrétien don mais a nana ko a bɛna ministère de ka foli kɛ ka Gabon ministère de ka foli kɛ Chaka bi yan ko kana jira anw na an ka représentant minnu bi yan n'o ye Ansaru ye ko Gabon bɛɛ kɔnɔ olu ma tɔn ye tɔn min sigi bɛ silamɛya tɔgɔ la ko Gabon Ansaru ye min kɛ Gabon sigi ka taa s'a don ma min y'a ɲɔgɔnna kɛ n ta tɛ ko n y'a fɔ tan nka a bɛɛ de enregistré bɛ k'a ban n'i mago b'a la dɔrɔn na an b'a d'i ma an bɛ k'a fɔ yan cogo min na ministre ka délégué b'a la k'a fɔ ten a ka chef de cabinet a bɛɛ enregistré n'a image n'a fɛn bɛɛ bɛ an bolo mais yanni maliyɛnw yɛrɛ ka taa ko hali an bɛ t'o ɲɛɲini ka duti dɔw la anw ye min kɛ an faso ye yan Ansaru ye min kɛ a ye silamɛ tɔn dɔ jira min y'a kɛ tɔn bɛ Mali kɔnɔ yan a y'a bɛɛ jira silamɛya tɔgɔ la Ansaru ye min kɛ depuis Ala ka Mali silamɛya da ni silamɛ tɔn dɔ delila k'a kɛ Mali ye a fɔra yan ko an k'an faso dɛmɛ ko faso bɛ se ka lafiya cogo di aw ye dɔgɔtɔrɔso jɔ miliyari 1 miliyɔn 300 jɔlen filɛ Bamako silamɛya tɔgɔ la Mali silamɛya da ani o don cɛ dɔgɔtɔrɔso kun tɛ silamɛya tɔgɔ la mais aw y'o kɛ dɔrɔmɛ ni mugan n bɛ kuma in surunya
faama ko nana ya ko ka sɔrɔsiw dɛmɛ aw de kɛra maa fɔlɔ ye min bɔra ka taa miliyɔn 10 jɛ bɔ k'a di diɲɛmaw ɲɛna en 2012 k'a di silamɛya tɔgɔ la ko an b'an faso sɔrɔsiw dɛmɛ n'a ye aw de kɛra maa fɔlɔ ye minnu y'a kɛ bi an filɛ waati min na o wari sera fo miliyɔn 300 ani kɔ ma miliyɔn 300 ani miliyɔn 80 ansaru ye min bɔ ka don Mali sɔrɔsi la a faso ye a ye dɔ jira kɛ a ye silamɛ dɔ jira sa a tɛ yen bani de a tɛ yen ansaru wa ne ci aw de wasara barisabula a ye kira ka diinɛ wasa a ye Ala ka diinɛ wasa n'a bɛ fɔ a ma ko silamɛya nakun ye ko diɲɛ bɛɛ ka nɛɛma sɔrɔ nin sira de don ɲ'o tɛ seli fo k'i sa i ka hinɛ bɛ se maa ma de n'i ma bɔ misiri yɛrɛ kɔnɔ jɔnni b'a dɔn k'i bɛ yen i bɛ bɔ de ka taa nasɔngɔ ɲini jango i muso yɛrɛ k'a dɔn k'i bɛ yen n'i tora yen i bɛ malo ka sa ye n'o de fɔ a ye silamɛya nana baara de kama daga sunɔgɔ tɛ seliba foyi tɛ n'i bɛ seli sɔn a jogo ka i la fɔlɔ Saka an b'a kɛ cogo di papier b'an bolo ya ko yɔrɔ fɛnɛ sumalen don waati b'a fɛ ka se o tuma na groupement ye min ɲini an fɛ an b'an yɛrɛ wajibiya ka fitinin bɔ a la o tuma na ka se ayiwa n'an sera ka da yɔrɔ min na ne fɛ i bɛ se k'a daminɛ yan jango an ka dɔ bɔ a la bisimila i bɛ bisimila. Louange à Allah, Seigneur des mondes, qui nous a ordonné la justice et la fidélité. Mana baara ye ni an dontɔ y'a kɔnɔ sa an bɛ tanu di setigi Ala subhanahu wa ta'ala ma Ala min ni o ye anw yamaruya ni tilennenya ye ani laadiriya ye ka silamɛw yamaruya ni tilennenya ye ani laadiriya ye walima ka diɲɛ bɛɛ la wajibiya ni tilennenya ye ani laadiriya ye n'a ka di y'a fɔ ten parce que laadiriya bɛ mako ɲɛ bɛɛ de ye a fɔ ko Ala tɛ yen mɛ kɛ laadiri ye i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye kana seli yɛrɛ fo ka t'i sa mɛ kɛ laadiri ye i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye o tumana ko an bɛ tanu di Ala ma Ala min ye anw yamaruya ni laadiriya kɛli ye ani tilennenya. Que la paix et la bénédiction soient sur le prophète Mohammed, modèle de sincérité et d'équité. Ko Ala ka nɛɛma jidi an kuntigi kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ko min kɛcogoya kɛra tilennenya ye ani tiɲɛ ye ale ka wale de kɛra o ye o kɛra ale yɛrɛ modèle de ye a modèle de kɛra tilennenya ye tilennenya ani tiɲɛ ye an bɛ Ahmadu Bachar de tɔgɔ la gansan ma bonya koyi wa gansan yɛrɛ man sigi a tɔgɔ la ko an bɛ sɔli ɲini setigi Ala fɛ a k'o ji di Ahmadu Bachar kan min wasara ni tilennenya ye ani tiɲɛ baara kɛli ye a modèle ta yɔrɔ kɔni o de kama Ala ko an ma kuranɛ kɔnɔna la a ko et certes vous avez dans les messagers de Dieu un excellent modèle à suivre. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة مؤمن باو وسراو يا كنا تلا ديلي كي ماشيلا أي كرا جوكو لاجا جوكو لاجا أمودلي يجمعني أيو لا ديك بنا أيو لا ديك كبابي لا فيا نينا ما يكونو يعني لا هراتش ما هو ما يكرا لا ديك إبي لا فيا نينا ما يكونو يعني لا هراتش. Ensuite Sourate les femmes verset 58. Aïwa, ni suratu Nisa'i, suratu les femmes, verset 58. On essaie de Ala kumakai. Ala ko chukodi. Certes. Ako wulibali yera la ale Ala kalena. Allah vous commande de rendre les dépôts à leurs ayants droit. Ko setigi Ala subhanahu wa ta'ala bi min ɲini aw fɛ ko o de ye a ka maaninfinw ka danaya lasigi u ma. Danaya minnu bɛ da aw kan ko a k'a lasigi a tigiw ma. Ni kumaba ye dɛ. A mana
arabu ka araka urgan folo ko te ko amana ko uta fote ya danaya wala on danaya no ya on mananga folo wi to kan folo ko chugodi ko le dépôt o danaya o ya définition doy ala ko memmi ni aw fe ko ay danaya o siki atiku ma minu nakaka mogo yi danaya min da awka aya sika atiku ma de ma bay ya foya na ngo groupement ni leader spirituel nguna ni temo minye a wolo filit sika ba ni haya kele doro monyongo suina mishia ibna danaya mi yoro jmena kramo an danaya dawka ko ye dokala setigi ala ka dine la ay danaya sika atiku ma wa wal mama sikide ni ngali biya folonde aw munu ye abata sadia kala ko sigira classe kono akira dogotoro wi ayo danaya da aw ka kaye do kala qur'ane haya wala qur'ane haya we minu vayu sika tiguma no ye aw ngalande wi aya sikiwa ni ngali biya op mana ala ko chogodi nyimmi nyine aw fe ay danaya siki asiki yorola danaya kanga siki yoro mina aywa ciao ini muso konti nyonga nga dana min dai ka ya dafa so ini chati nyonga de dana min dale ikai chefe yalma ya dafa de wa bi chogodi masa ay de wonye dana ya min da au ka ya sikiwa aywa patro la jeti min de ika paranti be aka hakke membi ka o dana ya yalma ya sikati ki mawa nan zigira dana ya kono suina mbishia ya badide ay danaya o seki aka manifi nga hake o seki aka chiyo mbara manifi ye danaya da ika ya Allah seka tikuma setigi ala ko abe minyi no weni o ni mo kedu ibi seka seli koni metti que cela m'aide ensuite et quand vous jugez entre des gens, jugez avec équité. Ako ko fedu na sorola setigi ala ka kuma ka na famuna ni aye danaya o sika tikuma ala ko chogodi mbemme nyine aw fe o kofe ni abala ka kiro tike ay kella diri danaya fe mbayde na bora e ka badoro fe bechina parce que na le bora e doro tike na debena manifi ndara ila kwiti so fe o fe ma ni yo ke ubitikila o ni danaya bora e ka badoro fe bechina jamara marabaw ani jamana dewu ayalla je danaya minu nga teme awere dama ni nyoncha ya juger kala je danaya fe mbadi ni danaya bora e doro bara bechina o man ala ko jogodi ako nayo yoro ngoloshi ayalla je sisa ni danaya sigira mine konnala ay kiru laje nabi kiru tige ay kiru tige ni ladriyai ay kiru tige ni klineyai ay kiru tige ni ladriyai mali mako ben nabi ala jere mako ben nabi ala o nga aw nga je yoro jumenye mali do bini badara kera ameriki president mali on ba fo ko no bora on fe ko o bitunka o nere manata amerika nga nationalité première laje mba fongo alni amerique nationalité soro ngo ni nga nationalité folo bora mali kono ya o bito badara ere kono op mana ni ladiri baliya kera ka nyebe labo me badara faso jamana ni fitini be akango fo jango faso ka lafiya seti Allah subhanahu wa ta'ala ka dina do ambi kuma ambi laseli keni ode na famu yara seti Allah subhanahu wa ta'ala ikira ci minga mabeba ne masoro hal ni aw madda alala ay dana yake aka ladiri yake aka baraw be ko ala ko chugodi. Quelle exhortation qu'Allah vous fait? En vérité, Allah est celui qui voit et qui entend tout. Ko yalma wajuli kanju membe seti Allah subhanahu wa ta'ala bi awladi ni minye jukuni minga boka temenin ka ladiriya kwa ka do ale Allah subhanahu wa ta'ala de awiye bayi ale ala de nyabi awla wa ale Allah subhanahu wa ta'ala kulo bi awla de
i b'a la ka minnu ka affaire gérer o bɛ ka gérer cogo di o gestion b'a la ka kɛ cogo di setigi Ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ bɛ nin na a tulo b'a la i bɛ ka min fɔ dogo la i bɛ ka min fɔ kɛnɛ kan setigi Ala b'a dɔn. Ensuite Sourate les femmes verset 135. o kumana hali bi an bɛ suratu kelen in kɔnɔna la n'o ye suratu nisa ye an bɔra 58 na an nana 135 la ngo sadiri an ka diinɛ in y'a ban de an dan bɛ min na tiɲɛ don dɛ n y'a fɔ a ye wulada in na n ko an nakun ye k'an ka danaya tɔ de sabati silamɛya wulibali don anw ka danaya fɛ don wa anw ma kanu ka tɛmɛ diinɛ bɛɛ kan barisabula anw dara diinɛ min na silamɛya don an b'a ɲini an ka fatu a kan mais silamɛw an k'an ka diinɛ in ɲɛɲini k'a dɔn an kana bila selila fu fɛ a ye Ala ka diinɛ lamɛn Ala ko cogo di Oh les croyants, ko aw minnu limaniyara aw minnu limaniyara a ye kuma in lamɛn ka ɲɛ dɛ aw minnu limaniyara ni aw dan b'a la ko kow bi ban don dɔ ko an bɛɛ bi bɔ Mali kɔnɔ yan Mali kɔnɔ cogo di n'i ka hayatu taara barzaku la don min na ka ban o y'i bɔlen ye Mali ko la o ye yɔrɔ wɛrɛ la tuguni min ti lahara ye fɔlɔ i ma se ye fɔlɔ i bɛ barzaku ya la ni bɔra i la don min na i bɔra Mali kɔnɔ ko minnu limaniyara k'a fɔ ko kow bi ban fɛnw bɛɛ lajɛlen bi segin setigi Ala subhanahu wa ta'ala ma ale Ala min ye fɛnw kɛ ye Ala ko a kama o de ma sisan limaniya jɔnw kɔni observez strictement la justice et soyez des témoins véridiques. Ko aw ka janto ladiriya la n'o ye tilennenya justice a y'aw janto o la a y'a lakɔlɔsi kosɛbɛ kɔlɔsilan dan na mɔgɔw ka hakɛw ka kan ka se k'u ma cogo di a y'aw jija a ka bɛɛ ka hakɛ se k'a ma faamaw a ye kɛ ladiri ye faamaw jamanadenw ka hakɛ ye min ye joli dira a ma jamanadenw minnu bɛ anw sanfɛ ni an yɛrɛw y'o bila ye o ni anw cɛ hakɛ ye jumɛn ye n'o ye ladiriya ye anw ye joli k'a la ko a k'aw jija a ka kɛ seereya jɔba tiɲɛtigiw ye a ye kɛ ladiri ye a ka baaraw la a ye kɛ baarakɛba fɛnɛ n'a bɛna seereya jɔ fɛn o fɛn la a k'o jɔ tiɲɛ na les témoins véridiques. Ensuite, comme Allah l'ordonne, fils contre vous-même, contre vos pères et mères ou vos proches parents. Ko setigi Ala b'a fɔlɔ jumɛn na o ye Ala ka laɲini yɛrɛ fɔlɔ ye n'i bɛna kiiri tigɛ ko i k'a fɔlɔ i yɛrɛ kun na i k'o lajɛ fɔlɔ i k'i yɛrɛ kun juger n'i bɛ kiiri tigɛ i k'a daminɛ i yɛrɛ kun na kɛ ladiri ye fɔlɔ n'i bɛna seereya jɔ o kɔfɛ Ala nana ni jumɛn ye ka bɔ e yɛrɛ la sisan o y'i mansaw ye cɛman ani musoman ko a ye kɛ ladiri ye a ye kɛ ladiri ye a ye kɛ ladiri ye setigi Ala ka kiiti kɔnɔna la hali n'a sɔrɔla a b'i mansaw de kan a bɛ fɔlɔ i yɛrɛ la o kɔfɛ dun a bɛ n'i mansaw la o kɔfɛ dun a bɛ bɔ o la a bɛ na i denw na a ye kɛ ladiri ye ladiriya banna yɔrɔ o yɔrɔ la hinɛ banna ye hɛrɛ banna parce que ni ladiriya banna ni justice banna injustice de bɛ na ni fila de don soit juste soit injuste ka kɛ ladiri ye tilennenya o ka sabati walima jɛngɛnɛya kana o tumana jamana o jamana kɔnɔ ni ladiribaliya kɛra kɛ fɛn ye o jamana kɔnɔ jamana mako sara parce que foyi t'o kɔfɛ tuguni ni tɔɲɔli tɛ aw dun k'a lajɛ bi anw ka jamanaw kɔnɔ diɲɛ kɔnɔna la bi ani Mali kɔnɔ bi aw k'a lajɛ kiiriw bi cogo min na sariyaw bi cogo min na faamaw ni fantanw cɛ hakɛ a bi cogo di bi anw ka jamana kɔnɔ bi dama tɛ dɛ kabi kunu n'a ɲɛna don o don anw b'a fɔ ko a ɲɛna an ye silamɛ de ye wa an dan bɛ silamɛya in de la
an y'o de fɔ an bɛ kuma ni fɛn o fɛn ye a perewu 100 bɛ an bolo an tɛ fɛn fɔ an kun fɛ munna parce que ala ye place ni dɔ di an ma an tɛ karamɔgɔ ye an tɛ faama ye an tɛ dɔnnibaa yɛrɛ ye mais mɔgɔw kɛn bɛ ka bonya dɔ ta ka da an kan o b'o ɲɛsin anw ma ka sɔrɔ u t'a dɔn o bɛna fɛnw fɔ an ye kuma dɔw la n'i tora k'i miiri k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ni nin ko k'a bɛ wuli kojugu da don janko anw minnu ye dɔɔnin kalan kira de ko ten ko da'watul muslimu mustajabatun fa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsi Allahu akbar ya balide kira ko cogo di sallallahu ta'ala alaihi wasallam kira ko ma tɔɲɛlen ka dugawu ko jaabile tu yɛlɛma cogo foyi ti ma tɔɲɔlen ka dugawu la ko jaabile tu silamɛ ma f'i ye yan dɛ kira ko ma tɔɲɔlen a nana laban tuguni k'a fɔ hadisa laban na ko i ɲɛ kana jɔ a la k'a fɔ ko hali silamɛ don walima silandan don k'o b'a tigi de kan silamɛ dɔ tɔɲɔla wa kira ko tɛ chrétien dɔ tɔɲɔla wa kira ko ko tɛ nin t'a si yɛrɛ la k'o de tɔɲɔla jamana kɔnɔ wa kira ko dɔrɔn tɛ ko maa o maa diɲɛ kɔnɔ n'a tɔɲɔna ka hakɛ nɔfɛ min ye tiɲɛ ye ko walahi n'a y'a ɲɛsin setigi ala ma ko ala b'a ka wele jaabi anw tɛ jamana wɛrɛ kanu ka tɛmɛ Mali kan dɛ Mali kɔnɔ yan de an kan ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye an kan ka tiɲɛ fɔ an yɛrɛ kun ye an kan ka kɛ laadiri ye setigi ala ye min ɲini jango ale ala ka diinɛ tɔgɔ la fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ balawu ye jamana ma anw kan ka kɛ o lasebaa ye ka kɛ o ɲɛfɔbaa ye munna minnu bɛ anw ni faamaw cɛ ani faamaw yɛrɛw tulo bɛ se ka don a la cogo di o k'an ka justice ma filɛ maa tɔɲɔlenw caman bɛ yen maa caman bɛ yen minnu ka hakɛw tigɛlen don mɔgɔ dɔw fɛ fɛn ɲuman tɛ se ka ban koyi mais ni fɛn kolo cayara a bɛ fɛn ɲumanw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɔ a la ɲumanw na sɔrɔ an ka justice la an b'olu tɔgɔw mɛn olu mankutu bɛ fɔ an ye an b'olu caman dɔn mais Mali justice kɔnɔ a kolo bɛ ɲini ka na caya n'a ɲuman ye dɛ anw faso ye jamana in de n'o ye Mali ye an b'a kanu ni min ye hɛrɛ don setigi ala ka laɲini de don Muhamadu Mustafa ka kumakan don sallallahu ta'ala alaihi wasallam setigi ala tɔgɔ la an b'ale ka bangeli de kɔnɔna la fɛn o fɛn bɛ kɛ hɛrɛ ye an ka jamana ma an b'o de ɲini k'o de fɔ wa an yɛrɛw ɲɛ b'a la fɛn o fɛn bɛ kɛ balawu ye sini ani bi ani sinikɛnɛ n'an m'o dénonciation kɛ an y'an ka jamana janfa an ye ala janfa faamaw a b'a la k'aw se kɛ mais hali bi a ye dɔ fara a kan barisabula min bɛ maa ka hɛrɛ n'i ka baara ɲuman bɛɛ tiɲɛ k'a ban o ye tɔɲɔli ye tɔɲɔli ale bɛ waati dɔrɔn de makɔnɔ waati ni fitinin dɔrɔn faamaw tɛmɛna dugukolo in kan Bugutu Nasiraw tɛmɛna yan Sadadi Bunadiw tɛmɛna yan Firawuna Musaw tɛmɛna yan maa tɛ se k'olu ka fanga ɲɔgɔnna kɛ dugukolo ka kun maa si tɛ se k'olu ta ɲɔgɔnna kɛ munna setigi Alahu subahana wa taala y'o bonya a kan u yɛrɛ damaw kɛra ɲɔgɔn fɛ a kan Firawuna Musa astaghfirullah Firawuna Musa alayhi salatu wa salam ngana taa sole kɛ Firawuna kan t'o kɛ fiyewu Musa alayhi salatu wa salam ani Firawuna gosira ɲɔgɔn na n bɛ ka fɛn dɔ de fɔ a ye fɔ a k'a faamuya a ka un ta lajɛ a ka laban tuguni ka nin waati lajɛ Firawuna n'a ka tɔɲɔli n'a ka fɛn bɛɛ setigi Ala y'a makɔnɔ k'a fɔ Musa ye ko Musa ko Firawuna n'a ka maaw bɛnnen don a la maa jumɛnw a ka dugudenw faama kɛra tɔɲɔlikɛla ye ka denw fɔ a den hakɛ min fɔra setigi Alahu subahana wa taala de b'a hakɛ dɔn mais kitabutigiw bɛ se k'u ta de fɔ a la cɛmaw ko barisabula ko cɛma dɔ bɛna bange min bɛna a ka fanga tiɲɛ a kɛra ale de ye maternité ale de kɛra maa fɔlɔ ye u bɛ min fɔ
minnu sera ka maternité labɛn n'o ye muso jigiyɔrɔ ye an balakaw ka hakɛ to den o den mana bange n'a kɛra cɛman ye Firawuna b'a bɛɛ fa tɔɲɔli fanga nana bonya setigi Ala b'a la k'a makɔnɔ tɔɲɔli c'est-à-dire tɔɲɔli b'i n'a fɔ de a kana sig'a la dɛ tɔɲɔli b'i n'a fɔ n'i ye tasuma bila dɔgɔ la a b'a du dɔɔni dɔɔni cogo min na a bɛ n'a du ten de fo k'i ban faama o faama kɛra maaninfinw tɔɲɔla ye ayi kana sig'a la fiyewu i ka tasuma mɛnɛlen don i ka dɔgɔ mɛnɛlen don tasuma la a b'a dun de k'a du dɔɔni fo k'a ban kana sigi o la i tɛ se k'o fa fiyewu c'est-à-dire ji tɛ se k'o fa fiɲɛ tɛ se k'o fa a bɛɛ bɛ don k'a ban de waati dɔrɔn don mais Firawuna n'a ka maaw a n'a ka jamakulu kun bɛnnen don a ka tɔɲɔli la Ala ye fanga min d'olu ma n'a ye bonya min d'olu ma faama tɛ se k'o ladege o tuma na nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔ an b'an kan sama hali bi an ka faamaw ma ka f'u ye k'u b'a la ka min kɛ jamana in kɔnɔ an ɲɛ b'a la mais hali bi o k'u cɛsiri o ka dɔ fara cɛsiri kan fantanw ɲɛsin fɔ a ye min ye o ye justice o kɔnɔna ye yan'an ka se justice o kɔnɔna la an ka faama sow caman bɛ yen yanni i ka se tribunal instance la walima instance suprême na i tɛ se yen fɔlɔ i bɛ fɔlɔ yɔrɔ minnu yɛrɛ la hali an ka faama so fitininw kɔnɔ commissariat kɔni o k'a lajɛ dɛ kuma dɔw la maa tɔɲɔlen caman bɛ yen dɛ mɔgɔw caman datugulen don yen u dɔw tɔɲɔlen don u k'a lajɛ n'a sɔrɔla maa tɔɲɔlen min bɛ yen u k'olu ka hakɛw lajɛ maa o maa tɔɲɔla i jo kan Ala o hakɛ bɛ waati dɔrɔn de ma kɔnɔ mais anw b'a fɔ an ka jamana de wa an b'a fɔ an ka diinɛ de tɔgɔ la n'o ye silamɛya ye Ala subahanahu wa taala de ko ten ko a ka laɲini ma fɛn don an ka kɛ laadiri ye an ka ɲɛɲini kɛ an k'a lajɛ mun bɛ se k'an ka jamana lafiya an ka kɛ laadiri ye an k'o lase an ka k'o kɛbaa ye kuranɛ haya tɔ fɔ jango an ka maaw labila qu'il s'agisse d'un riche ou d'un besogneux, Allah a priorité sur eux deux. Et il est le plus connaisseur de leur intérêt que vous. O kumana ko hali bi n ka kiiri koɲɛ in do setigi Ala de ka kumakan do ne ma fɔ dɛ Ala de ko ten ko a ye kɛ laadiri ye faamaw a ye kɛ laadiri ye fantanw a ye kɛ laadiri ye a ye kɛ laadiri ye a bɛ yɔrɔ yɔrɔ la n'a bɛ baara bonda fɛn o fɛn la patron a ye parantiw ka hakɛw d'u ma cɛw a ye musow ka hakɛ d'u ma musow a ye cɛw ka hakɛ d'u ma faw walima masaw a ye denw ka hakɛ d'u ma o ni minnu ka kan a y'u d'u ma laadiriya tɛ dan justice dama ma laadiriya bɛ na bonda bɛɛ de kɔnɔna la a ye kɛ laadiri ye an ka kɛ laadiri ye mɔgɔw ka hakɛ minnu bɛ an kan an k'o di laadiriya kɔnɔna la a ko minnu ye fantanw ye minnu ye faamaw ye Ala ko n'i bɛ kuma n'i bɛ kiiri tigɛ ko kiiri tigɛ tiɲɛ kan fantan fara faama kan min ma n'i kungo la a dɔn k'a fɔ ko e de bilala bɛɛ sanfɛ i bɛ Ala ya place de la n'o ye juge ye i bɛ Ala ya place de la n'o ye faama ye min bɛ se ka kiiri tigɛ o donni kɔnɔna la a ye fantanw ka hakɛ jɛlen d'u ma a ye faamaw ka hakɛ jɛlen d'u ma min ɲinina an fɛ o ye nin de setigi Ala subahanahu wa taala ko cogo di kuranɛ haya laban na Ne suivez donc pas vos passions afin de ne pas dévier la justice. Ko kumana ko aw kana tugu aw ni dingo kɔ sa ko janko aw kana bila justice contrôle la n'o de ye ka justice dévier laadiriya n'i y'o dévier dɔrɔn i bɛ don injustice de kɔnɔna la o kumana maa dungo ani ni dungo ne karisa ka di n ye ne ye karisa sɔnma ye n b'a ka kiiri kɛ a ka di n ye cogo min na o ye ni dungo ye o tɛ sariya ye o kumana Ala ko a kana k'o kɛbaa ye walima waritigi karisa de ye nin walima n'i ye nin kiiri in ladiya nin na n bɛ se k'a denmuso sɔrɔ Ala ko a y'o dabila a kana sɔn ka tugu aw dungo kɔ a ye tugu setigi Ala ka tiɲɛ kɔ o de ka di setigi Ala ye n'a y'o kɛ o de ka di Ala ye o kumana nin bɛ kɛ message de an bɛ min cari an ka jamana kɔnɔ ani an bɛ min cari an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka maraw kɔnɔna la an ka kɛ laadiri ye an ka sow kɔnɔna la an ka kɛ laadiri ye kira ko ten tɔ de ko dutigi bɛɛ ye bagangɛnna ye dutigi bɛɛ i ka laadiriya de b'i kisi lahara don ka kɛ laadiri ye i ka mara kɔnɔna la ka kɛ laadiri ye i ka mara kɔnɔna la i musow ni ɲɔgɔn cɛ i denw ni ɲɔgɔn cɛ i baara ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a ye kɛ laadiri ye
ni yɔrɔ in na kira nana n'a ye sahihu muslimu kɔnɔna la ni Bukhari n b'o o verset kelen fɔ n b'a fɔ cogo di hadisu verset dɔ kɔni awɔ nka hadisa kumakan don kira ka kumakan don sallallahu ta'ala alaihi wasallam do dɔ la u nana ni muso dɔ ye kira fɛ yen sallallahu ta'ala alaihi wasallam muso in ye tribu ba de Maka a bɔ tribu min na tribu Makhzumu don danbetigi baw don du belebele baw don i n'a fɔ aw fɛ yan dubaw bɛ wele cogo min na peut-être nin ye Tarawelelakaw ka du ye nin ye Jaralakaw ka du ye nin ye nin bɔnna baw ye Sunjataw bɔnnaw Damɔzɔnw bɔnnaw olu n'a ɲɔgɔngo o tumana o duba dɔ de tun bɛ Maka o b'a fɔ a ma ko Makhzumu o ye tribu ye muso in bɔra yen de mais muso in bɛna jumɛn na suyɛni tun o nana n'a ye kira yɔrɔ la alayhi salatu wasalam silamɛya ye min ɲini ko o sariya bɔ a la yɔrɔnin bɛɛ kira ka sahaba dɔw wulila muso in bɔyɔrɔ kama ani bonya min bɛ muso ka du kan n'a bɔyɔrɔ kan u nana gɛrɛ kira la ka kira deli ko fɔ a ka yafa muso in ma n'i y'o kɛ i ye kojugu kɛ silamɛya kiti jɔlen fɛn o fɛn ni o bɛ kɛ kiti ye ko nin ye tiɲɛ ye ko nin de bɛ na ni tiɲɛ ye ka bɔ nkalon na n'i ko ko maa dɔ k'o yɛlɛma ko dɔ bɔyɔrɔ kama o fɔra min kɛ kira ɲɛ bilenna kira dimino la sahihotigi bɛna a f'i ye ko kira ko cogo di a ko notre bien-aimé Muhammad alayhi salatu wasalam a dit ce qui a détruit les peuples avant vous, ce qui laissait impunis les puissants lorsqu'ils volaient, mais appliquait la peine aux faibles. Kira dimingo jugu ye mun fɔ a ko n bɛna fɛn dɔ de fɔ a ye fɔ a k'a dɔn fɛn min bɛ maa tɛmɛnenw minnu y'olu halaki k'o kun ti dɔwɛrɛ ye koyi faamaw kun bɛ fɛn de kɛ min ka d'u ye ni faamaw ko min o de don ko o mantonw halakira ten ko mɛ ko ni fantan dɔ ye gasi ko dɔ kɛ dɔrɔn o bɛ wuli o kama munna parce que fantan don munna parce que kungofɔyɔrɔ t'a la a ko n b'aw hakili lajigin o ye manton dɛmɛlen dɔ halaki ala y'u halaki pewu ko mun kama impunité tun bɛ yen jɔn ne tun bɛ yen ni o tun tɛ jalaki faama ni faama ye min kɛ o de ka ɲi ko ala y'olu halaki o kama ni fantan ye min kɛ dɔrɔn hali n'o kɛra fili ye a tɛgɛ bɛ minɛ ka taa n'a ye a kan ka taa yɔrɔ min na a bɛ taa yen Mamadu ko n b'a hakili lajigin k'o ye manton tɛmɛlen dɔ halakira o kama n b'a hakili lajigin o la a ko par Allah ne yɛrɛ kɛra kalenna sa ala la si ma propre fille Fatima az-Zahra avait volé voilà je lui aurais coupé la main hadisu jumɛn de b'a la k'a f'i ye Muslim ani Bukhari a bɛ taa kɔnɔna lajɛ anw ko k'an ye silamɛw de 95% musulmans nin ye silamɛya kuma de fɔtɔla ye silamɛya kuma de fɔtɔla filɛ kira ko ale kalenna setigi ala la ko n'a sɔrɔla ale denmuso Fatima n'o de tun ye suyɛni kɛ ko ale kira kalenna ala subhanahu wa ta'ala bonya la ko a tun b'a denmuso bolo tigɛ ayiwa anw ko k'an bɛ nin kira in de nɔfɛ wa anw b'a la ka seli nin de seli waati tɛmɛ an kan n'a ma taa misiriw kɔnɔ seli ɲini tɛ tɛmɛ an kan yan n'a ma kulo ka fɛn bɛɛ da seli waati a ye misiriw mankan lamɛn mais a ye mun dilan anw ye kira y'an bila min na jumɛn dilanna anw fɛ yen faama ni fantan yɔrɔ jumɛn na a bɛɛ kɛra seli fu in gansan ye ɔ kira ma ci o kama dɛ a kira de kana fɛn dɔ de dafa a bɛ fɔ o de ma ko jogo bon istoli utammima makarima al-akhlaq a banna pewu wa silamɛya bɛɛ fili kɔrɔ a ka kan ka ɲɔgɔn hakili lajigin ne la setigi Ala subhanahu wa ta'ala ka recommandation don a ye kɛ ladiri ye groupement de leaders spirituels an b'a fɔ ko a ni ce nin thème in nana na waati la wa a nana jamana min kɔrɔ a kan ka na yan bi an mako bɛ ladiriya la kosɛbɛ kosɛbɛ bi an mako bɛ hali bi faamaw ka fantanw lajɛ fantanw yɛrɛw fana ka kɛ ladiri ye a kana o da den ɲuman ninnu bɛɛ lajɛlen kɛli kan a dɔw bɛ yen u ka kiiri jar'u la o
a fana k'olu fɔ sa siga t'a la a kana kɛ juguma dɔrɔn fɔlɔ ye a fana ka kɛ ladiri ye wulibali don an bɛ juge dɔn an bɛ juge dɔw ye kiiriw tigɛ yan a jɛlen kan anw b'o caman o dɔn a man ca di kosɛbɛ voilà n kana fɔ caman kɔni Haidara e tɛ musala fɔ o tuma an k'a lajɛ an ka jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo min na ne don siga tɛ nin na min b'a sabati silamɛya don anw dan b'o de la n'an kɛra silamɛ n'an kɛra mumini wallahi Mali a bɛ cogo min na a bɛ bɔ tan tile kelen pewu a bɛ bɔ tan ladiri ka sabati dɔrɔn mais an ka fɔ ko ala yɛrɛ tɛ koyi mais Mali an ka kɛ ladiri bani tile kelen an bɛ cogo min na an bɛ bɔ tan sisan jamana min kɔnɔ maa kelen bɛ maa ba kɛmɛ nin yɔrɔ dun ka ban a b'aw sigi de sa aw bɛ reculer de waati ta mais a bɛ taa cogo di mais mɔgɔw ka hakɛ de filɛ nin ye a kan ka d'o ma e kelen b'a la k'a dun i n'i ka denbaya minnu kɔni m'a sɔrɔ olu ni kɔngɔ na to ye o a kana ɲina dɛ minnu ni kɔngɔ tora yen e min bɛ yen bi i man fisa o ye malidenya la koyi a bɛɛ ye nationalité kelen ye a bɛɛ ye bɔyɔrɔ kelen de ye don dɔ la minnu kɔngɔtɔ don olu de fana bɛna ɲɛfɛ kɔngɔtɔ mana ɲɛfɛ ka ban danga de bɛ n kɔ n fana bɛ n fa tewu de ye n'o tɔ tora n b'o tɔ segin aw ma mais Mali kɛ n bɛ o de an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye hali bi ala ka hakili ɲuman di maliyɛnw ma faamuko ɲuman ala k'a di an ma kɔsegi ani hakili ɲuman hali bi ala k'o di maliyɛnw ma an bɛ segin k'a fɔ dɛ jamana o jamana ni ala y'o jɛ faamu da kaba dɔrɔn ala y'o jɛ fɛn bɛɛ la ala k'an ka jamana basigi ala k'an sago d'a ma ala ka laɲiniw sabati ala ka labanko ɲuman d'a ma nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman bi ala bolo k'o jira an na an k'o segi Mohamadu Mustafa tɔgɔ la yarabi an ma ala k'o latigɛ ala k'an sutura Mohamadu Mustafa kanu kama ala k'an jurumunw yafa an karamɔgɔ ala k'a mɛn an kɔrɔ sini kɛnɛ ala k'o di an ma ala k'an na wasa ala k'o k'a ka ala ya bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sallallahu rasuli kɛrima cɛ do koyi fati sa kana n ko a tɛ se ka wuli ten o y'a jɔ fɔlɔ a ye sunɔgɔbatɔw yigijigi a y'u yigijigi kosɛbɛ an sera ko in kuncɛ yɔrɔ la sa o ko in daminɛ nisɔndiya o yɛrɛ ma an ɲina laban yɛrɛ nisɔndiya yɛrɛ kɔ ka sɔrɔ laban yɛrɛ ka di ka tɛmɛ kuma dɔw la hali daminɛ in kan o tuma na a y'aw sigi sa an bɛna yuguba sisan cɛ ka tɛmɛ n'a ye. La naissance du prophète Mohammed, paix et salut sur lui ainsi que toute sa famille. Ko ambi setigi Allah subhanahu wa ta'ala min ne ma ɲina fɛ ka ɲɛsin setigi Allah Mohammed Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Lorsque Amina tomba enceinte du prophète Mohammed, paix et salut sur lui, elle vécut des miracles et des miracles du début de sa grossesse jusqu'à son accouchement. Ko wati mina ko ni Aminata ni oye Mohammed Mustafa baye ko ajole kira kɔrɔbara la alayhi salatu wassalam ko ay kabako ko caman kɛ ay fɛn caman ye kabako caman jirala la ni setigi Allah subhanahu wa ta'ala ka bonya ye. Dieu décida alors de mettre sur terre le premier et le dernier des prophètes. Ko Allah subhanahu wa ta'ala jɔra ka sa ni Mohammed Mustafa n'o ye kira fɔlɔ ani kira laban ye kana o bangeli kɛ sa. La naissance a eu lieu lorsque la lune était dans sa plénitude, lundi 12 du mois Rabil al-Awwal. Ko mana ko bangeli ngera ka bɛ Rabil al-Awwal tile 12 ma ka bɛn sanga ma o y'a sɔrɔ la su sera araba ko jola o y'a sɔrɔ la sa waatiw sa kɛnɛw cira lafiyaw nana sa dolo a bɔnbɛ kalo bɛɛ lajɛlen bɔnbɛ a bɔcogo la i b'a fɔ tile bɔlen don. Elle a accouché dans une grande et surnaturelle sérénité et a mis au monde une lumière éclatante comme la lune dans sa plénitude. Ko mana ko Mohammed Mustafa bangera sa bonya o konna la bonya minnu ni danta la ko mana ko Ahmad al-Basharu anana ɲɛnamaya konna la ka bɛn ni sanga ma ni o de sanga min jara setigi ala ye ko n'o kɛra ko min bɛ ɲini anw fɛ sa o de ye. Il est donc recommandé à toutes et à tous les musulmans du monde de se mettre debout ensemble pour honorer cet événement unique. Ko mana ko min bɛ ɲini lamɛnbaaw fɛ sa o de ye mumini ni muminatu minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ko an bɛɛ lajɛlen ka wuli k'an jɔ sa ni Mohammed Mustafa ka bangeli bonya ye o kuma an k'an ɲuman o la sa. Mikoro tigi bɛ min? Ayiwa.
Tidak juga bang, tidak terkena yo. Apa itu itu? Ayo. Mantap ingat film ni sah. Asho. Ni mandi yo. Asho. Manga film ni film. No, ngache. Nganga film tu aku boleh nak bani. Ala kai. Kai. Ale kan ni film mandi. Syukur Allah kumana baraji. Ambe, oleh forayu.